Sangare Dauda ko ay kado ni nguma poroko tele ani nguma bololo yin Amadou Konare kado anama chama je koma kamalen galaki dobe u ka ma professeur Clément Dambele eko afana masoro ni nywana delawa Amadou Konare e kado lakana so mimbe nu ka ma ko biji odo kabini juma do olu ko ni ngele do ka tege daka Amadou Konare ale fana tay na kera kieye abarka bonyana fanga bonyana foka toti haramade manivi yarabse ka juguya chugodi ta manivi yarabse ka mawara kanu ni sayayi Amadou Konare kado kuma minu no soro la Clémanda ikado o ya soro ayre labene kundo juma do ko abina ta borodo sigike ani abakuna foni dilaw Amadou Konare o wati kelede minyi lakana bawye olu tarangelenge dala kasinga aminete ngaki Amadou Konare aminene utarane beji la beji mugo koni nye awaseka sekeli kunvolo ke minyi biye Amadou Konare ashira olu bolo bindene ndo kwani abina tasa katajira kiri tegelala ikado busoro ka nyininga dala kala sebene kala ko munyere soro la awa Clément Dambele dade bangoni ko kaninde Amadou Konare kado kuma minu nzoro la da uya genze aka kuna fundi disira nununga menye erozo sociaux jango groupe WhatsApp Amadou Konare kado Clément be kuma minu mbwa da akwi kado balawudo Saula ako minye jamana kundige Asimu Goita alere debo fa Asimu Goita furmuso abo fa odeu abo fa adonu aba doni na jenya fon fo be no ka gele jamana kundigi ma anani mbele gele sheni wade Amadou Konare akika don mi ngoni eklimai dalu minu mba bolo ni nguma involila ni mbeke kada ku minga ni nguma nunu volila Amadou Konare sabula chebakoroti dafa mugunjala lati odela ikado abo service da minu mbe nuka mako awasi cyber criminalité ikado malikono minye olu nyemo ye olu debi na sekesele ke jango docteur Adama Kulubali olu bi na sekesele ke nguma folewna linga jetemine ke ikado ko tafa ana bofa Clément Dambele bolo madale do munga abeni mvo kada ku njuma nga iyalema ikado dabali sekele do kaba abuluwa sebne kala ko ma bi juya ngana kar safa Amadou Konare kado to yeshuai ako Clément ngale ko ni ikado aywa beji mugo klala ikado olu bina ta di kritikala umasha olu debina soroka anamu mi no kanga daka na kanga to kasola walma kanga fa na jorala de Amadou Konare kado baro bike akuje kulu dobe mi ngoni Clément Dambele ara kunyo sigi sabula alla benengumbe Amadou Konare ikado juma jande meni ku bina ta maka kumina moshu ko lubo kurandege jamana yɛrɛ gɛlɛya min bi jamana in kɔnɔ ani abonni na ko kuma a da kun b'olu koloba kalaba kumaw na nka ni ko laban na ka yɛlɛ ka taa se fo sanfɛ ko bamuru de b'a bolo f'a ka jamanakuntigi da k'o sɛdi ni ngandigɛ Amadou Konare mɔgɔ kamana ganna sɛbɛnnikɛla ko a ko Clément Dambele kɔni i k'a dɔn awa kuma jugu Amadou Konare k'a dɔn suba maa min bi suba k'a fɔ ka jugu suba ye a ko nin kuma ninnu kɔni nin kuma in borokotora fo k'a fɔ k'a to ten o de kɔni kɛra sababu se kakala min ngoni ye mineni ye ano manjamble sabula abe beji mo ni munye sebenyi anya minye ni zebe atwa de ko igrek dumbia ko ako min ngoni ye kidali mineni ni anga jamana sorrasu u ye kidali fa bele jile ku sawe e ko matora ko jamana kono min ni so majadi Imam Mohamed Diko ikado badlabu almami ana jenyaw uni sojara ko inna kosobe Amadou Konare ikado Imam Diko ana jenyaw ye foli ani tanuni barka dake kanyeshi jamana ikado armema uya jira kafo ni sebaya minzora lanve nyene ni mana ni nake tarikiye mi ngona anga sorrasu ye kidali duni abbe jamana kanyeta de kofo abi jamana kakili nyuma de kofo sabula ni ngunye ngoni bade ikado jamana sena ngoni mi ni jamana famo ya bo opma ngona tabe semas uko ni zebaya mi na sorola
i k'a dɔn nin kɛra baara gɔlɛn ye a wulikajɔ n'a cɛsiri n'a dabali sɔrɔsikuluw de ye baara in kɛ minnu ni tora la ani minnu joginna olu bɛ dugawu kɛ alimami n'a jɛɲɔgɔnw imam Diko u y'a jira k'a fɔ ngo n'a ta bɛɛ olu ma ɲinɛ u ka ɲinifɛnw kɔ dɛ nin ka kan ka kɛ sababu ye u ka wele da kɛ k'u tɛgɛ bɔ jamana den cɛman ni musoman i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kana jamana jɔli la guwakura min bɛɛ lajɛlen kana don guwa in kɔrɔ nin kan ka kɛ sababu ye min ye gwɛlamisɛnnin min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o ka duga imam Diko n'a jɛɲɔgɔnw i k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ olu kɔni kun ye min ni min fɔ kununko ni o de ye jamana ka segin i k'a dɔn sariyabolo ye fɛn min kɔfɔ jamana ka segin ka na o guwakɔrɔ n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye u m'a bila sabula waati yɛrɛ kɛra ni hakili b'a la u kun y'a jira k'a fɔ u na bɔ k'u ŋaniya jira nka ala ni Haut Conseil islamique du Mali o de bɔra ka taa kumaw fɛ nin don waati ye u kun ye ko in ɲɔngiri u k'u ɲinɛ dɛ nka u bɛ foli kɔni kɛ jamana ka ɲɛta sɔrɔsiw ka nin wulikajɔ u b'a foli kɛ a jar'u ye wa a ka diya ala ye nka min kɔni ye u ka miiriw n'u ka hakilina politiki bunako kan u t'o bila sabula u kun y'a jira k'u bɛ taama min kɛ n'o ye taama in ɲɔngiri u ma ɲinɛ taama in kɔ o tuma olu kɔni bɛ min ɲini fanga fɛ fanga ka bolo bɔ kɛ ka maana bɔ kɛ ka bɛɛ lajɛlen wele i k'a dɔn min bɛ se k'a to jamana ɲɛta ani hakilina kuraw bɛ kɛ sababa ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne n'an tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon min ye Mahamani Touré ni y'a ka sɛbɛn Mahamani ko min ye Kidali a labilali ko ye e ko malidenw nisɔndiyara nka min ye marabaa min bɛ Kidali kunna Mali cogoya la e ko gouverneur a t'a fɛ ka to Nuru Nare jukɔrɔ ji rɔ wa a cogoya de ye colonel Fode Maliki Sisɔgɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ni nkalon dara maa na walima ni kuma fɔri ma min ni tiɲɛ bɔn bɛ i ko woro n'a suɛrɛ n'i ma wuli k'i jɔ joona k'i yɛrɛ lajɛya i k'a dɔn k'a fɔ i laban i k'a dɔn i bɛ to Nuri Nare jukɔrɔ ji la wa k'o bɛ ɲini ka kɛ Kidali gouverneur a ta ye dɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ni maa min hakili b'a la waati damadɔ tɛmɛna maa minnu bɛ yen n'olu ye kɔrɔfɛnmaw ye olu dɔw kɛra Kidali gouverneur ye maaw yɛrɛ tun ye siga don olu ka bɛnbɛn bɛɛ la ka ɲɛsin Mali ma nka ala nana n'a ka na ye olu bɛɛ lajɛlen ye baara kɛ bonya ni karama kɔnɔ u ma faso Mali janfa nka o bɛɛ kɔfɛ nin waati laban ninnu na sɔrɔdasi kulu minnu bɛ jamana kunna bi karamɔgɔ Daba Tunkara u y'u jigiya bi u jɛɲɔgɔn dɔ kan n'o ye colonel Fode Maliki Sisɔgɔ ka ale kɛ Kidali marabolo ɲɛma ye a ko i k'a dɔn a don jigiyaba nana k'a sababu kɛ maaw ko nin Sisɔgɔlaka min dan filɛ Mali mana kɛ cogo o cogo ko mana guwan Kidali cogo o cogo nin kɔni ye an bɛɛ lajɛlen dɔ de nin tɛna jamana feere nin tɛna jamana tɔnɔmada nka sɛbɛnnikɛla ko n'a bɛ ɲini k'a fɔ a jatigi kɔ dɛ sabula tile fila in na min bɛ tali kɛ Mali wolomasiri tabaw donnen kɔ Kidali ni ka Kidali kɛ an Mali ta ye an sago la a ko i k'a dɔn kumakan dɔw folofolola bɔlɔlɔ sanfɛ kumakan minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jalaki minnu na ni siga kɛlen don k'a ye k'a fɔ min ye Kidali gouverneur Fode Maliki Sisɔgɔ ani k'a dɔn cɛba min ye ko in bɛɛ ne kunba kunkolo yɛrɛ ye n'o y'a dononkɔrɔ kunkolo ye min jɔ a ko Alikabasi Agi Intala a ko i k'a dɔn kumakan in kɔni siga kɛlen don ko Mali colonel ani o de bɛɛ jɛla mun na u kɛlen don ka kuma caman fɔ sɛbɛnnikɛla ko kuma min fɔra i y'o dɔn o de filɛ nin ye a bɛ n'a fɔ nɛgɛjuruka de bɛ anw ka ni Mali gouverneur ani k'a dɔn Alikabasi cɛ k'a fɔ Alikabasi ye ko Alikabasi i y'a fɔ cogonin min dɛ m'a kɛ o cogonin na wa fɔ ka taa buguri kɛ n tulo la k'an sa m'i kɔ bi m'i kɔ sini n tɛna i janfa fɔ ka min kɛ min ye a tubabukan bɛ yan dɛ dans les dits enregistrements, le colonel Fode Maliki Sisɔgɔ s'adresse au chef des rebelles en ces termes. C'est pour vous rendre compte que je suis bien arrivé. Je suis à Koko, je suis bien arrivé. Que je suis là. Je suis avec vous à la vie et à la mort. Fidélité éternelle. Les ministres ont refusé que je vienne, mais j'ai dit que je vienne. O y'a daminɛ fɔlɔ.
ako minye ikado awalebe algabasi agi indala foka wale nyumando ka ladonia ka fo wa dona Kidali kono de be Kidali basi te ela ko be algabasi ladonia ka hakili la tege aka donga fo be ko bi be ko shini wa be sake to akwo gouverneur de ni wota jamba di nyemoy Mali dara colonel Bamina ko ke Kidali gouverneur ni maga de siga dale do ala abe bololo safe nga abe nga sige Abma ala kangishi amada o makoi tukunia atobe koi ay komu sebenigela ko abina fo ko ne kera 22 septembre sanwo sambalito nyanama ya tanga yere ma horonya yawa akoi ka do ode nye koro alga basi de kele do ka fo anyana ka fo ko ikado awas misikara jarati 22 ko ati nyanama ya Kidali kono ni Mali wolo masiri tabaw ya nyanama ya ikado Kidali kono ko anata suma bleka daw tege ka tasuma da hali gouverneur yere tege okuma ikado gouverneur ye mouvo o yoro la sika kele do pumaka mina no dame gouverneur la folo oye ka fo ko gouverneur ko kaka hakili la tige ko dangana ya be taledo ikado 22 Mali armée na fete Kidali alga basi be fa ka ke to mino ko abikete wa yo jabu no instruction di kaba anaketi maintenant il y a pas de fête de 22 septembre il y a rien tout est statu quo jusqu'à nouvel ordre. Il faut leur faire comprendre que si ils essayent de faire une prise d'armes ou un truc de ce genre, nous on va rentrer dans les camps Baftar ko alga basi gafma de oyi. Opma nous vla de yanga jamana la jaba téléphone kaina gouverneur yere bala ka anga ministre tengele ka fanga tengele ka ikado jamana yere tengele ka anguru ka anda ka andi alga basi barabana opma ingo akeli akaba poipoira ikado jamana nyemo yo gouverneur ta tege maka wele ikado segesegelu be sena ikado min volen ye ni bi subana mazi kirbi karaba kacha kana segesegera ka jo ala ikado tilimi mi Bamabo Bamabo jiro ona da kande siga tola wa gouverneur kurana di Kidali ma o jona di amakla folo de gouverneur jonjo munumbe o doy gawoye amu fo o doy kaye nunu be colonel nga kabu na anye yele mawye mo bo chugola tabarakala Kidali be ta amfere ni chugo ino aka anase sigera na anye do na anafma to ka o kuma binyo kuna boni fle anye mi mo nouvelle horizon kono aka bido boli amodel kunare ne dega shishi bi bo karato da obi bo amodel kunare